Ami train na do nothing. Okay. Jeba na fendo for a day na ya lebe kasira ka afodi. Jeba na. Jeba fendo mo yo sisa. Fendo mo fa jeba. Mo mai frat sisa. Ika ala beta kinta. Mo te fui ko be je ko de. Je ba ma be tibi ya ko mi ko be. Voilà. Akende do president. Karoke ami to na do nothing. Abi yaramati. Ambi shika seli katle ka seli ni kiti so amani ala te. Kono gango kele ala bi na no yu. Karoke bana infle France bi. Wallahi France kaw ye daw tuguni. Da tugura zeyi. Daw tugura tugu hali wari chiri kana Afrika kala bare. Ma bi ka saiba fugo ndo mani sara sisa France master. Espagne beti. Ameriki beti. Italy beti. A jamana nu bedi karati femerete. Bateau fallait farafina comme boula no boula o fa no bo ko ya beta bateau ya ba no be sa kara ala nyana ala fana yi ibulo fa ka firu ka yale bana inda na kalo sheki ne bi afu nya fo je be ka ka fiti ala nana jira ne la do har ma de mi ka san nazara be ka sati mede di do ya kuma fo ya fo kuma kala du nyina ka bena ka bana wule ka kla kana jira na ka haya do jira ko nga sebe ka ke chicheka ado nya ye fo mobili ba obi chiche to mita jibo aka jama ba che na tare jama na o jama na bana wo jama na bla le tuwabuni nashi me tuwabula de ke munu man fe ani olu be do ino chede o frate banaina banain fora qur'ane kono ka ko bini qur'ane de ka yoro ira almamu fu suratul mudaththir na de la bi allah banain fora ka ko bini me doduratigu be mari kono ya karamo baw be ya me tani yoro fo de ta yoro do ay may mi fo ni to do do lame arajula wallahi asegla ya afo misali hali uba fo ni ko ubi le wati nu bana ko shufla ko daka tu aya be fo ka ko neme watu ko sumaji watu ko banani bi julo watu ko mo kan ni la so wata ya be fo ado ma ka lama arajula to banya to ko te monobli ni na ya nyala arajula ako to ko fara ko meleketa ani konondo o de bina mo la ga wala harado meleketa konondo ndo ndo COVID-19 awo wala t-shirt asara o de COVID-19 meleketa konondo ni koroni yeta COVID-19 ni wala atofota melekea munu me mo nyajaba wo melekea de to de bana nyita o de flow kan nyita awo ka do be ke futne gele ni kafiru ma يستكين الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا kwa temere ko ku ni de bana nyate o je wuli ko ya je wuli ko do o wala bana je wuli ko bana nye mami tubi ala bado esika to na ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنين وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء wala awa bare bana ya di
ala bi ma kana min y'a ja bi ma fi min y'a ja nin yɔrɔ in na nin de ye baara in bale yɛrɛ de ta bana in nana maaw de kama maa minnu ye ni silamɛya yɛrɛ t'u bɔ a la n'o tɛ fura foyi tɛ a la ni ala bato tɛ o fana yirala de la maa ya ala a ko maa si tɛ ala ka kɛlɛ jama bɔ yɔrɔ dɔn nka a dɔ de filɛ nin ye kan tiɲɛna premier président kɔnɔ banakisɛ ka ca dɛ dɔ bɛ bɔ dɔ kɔnɔ donc baara in ne filɛ i kɔrɔ nin ɔ mɛlɛkɛ 19 ye covid 19 u yɛrɛ b'a fɔ ten ko covid 19 ɔwɔ u b'a dɔn donc ko in de ye kɔrɔ nin de ye bana in ma kula ya ko n'a bana n'a kasara kɛra ko foyi tɛ adamaden kisi a la foyi ti u jidi bele kafiriw f'u ka limaniya wa a filɛ bɛɛ bi don silamɛya la n'o tɛ bana in tɛ ban dɛ ala k'o kɛ ala k'o kɛ faransi mɔniba in bɛɛ bi yɛlɛma kɛ misiri ye an karamɔgɔw ala k'an kisi a kana jɔ a yɛrɛ la dɛ a kana jɔ a ka misiriw la a y'a cɛ siri a fɛ don dɔ bɛ na ala fɛ ala bɛna dafarali kɛ o fana bɛ yen fɛsɛfɛsɛli don ni o bɛna kɛ o fɛsɛfɛsɛli 2 don dɔ ye lahara don ye nka dɔ bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ ye alakira ba ye fɛn o fɛn kɛ a caman bɛna tilaya alakira delila k'a fɔ maa dɔw bɔra quartier dɔ la u tɛna seli kira ka misiri la u nana fɔ kira anw yɛrɛ ye misiri dɔ jɔ an kɔrɔ ye komi yɔrɔ ka jan anw bɛna an seli an kɔrɔ ye alakira ba tilara seli la ko a ye taa ci a ka bagansiw sama 2 kɔnɔ sayibaw taara ci ka ɲɔgɔnmɛsiw sama k'u ta kɔnɔ a tɛ nin ye misiri ko dɔ de ye donc diɲɛ kɔnɔ yan don dɔ ala bɛna kasaraw wuli misiri dɔw jɔlen bɛ munumunu ka tunu dugukolo la n'a seri jama ala a bɛ kɛ eraki minnu bɛ taa bamu don o la ka ci o misiri 7,000 a bɛɛ cira bamu fɛ k'a dɔw n'a mɔgɔw bɛɛ bɔ ɲɔgɔn masul misiri min jɔra k'a tɔgɔ da nabila nuhu la fɛngɛ nabila yunusa jɛgɛ ye yunusa fɔnɔ ka bila danga dun misiri min tun bɛ yen k'a tɔgɔ da o la a misiri cira bɔgɔ bari mun y'a tɔgɔ da a ye komi bolitigikɛla den tɔgɔ da alimami la wa nafa bɛ min foni den anw ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw kun don koyi olu kun don dɛ an tɛ ala dɔn an bɛ fɛn min dɔn an ka kɔmɔw don an ka yiriw don an ka kɔfaraw don an ka ɲɛw don den min ma wolo bi an ka kɔ dɔ ye an b'o tɔgɔ da ko kɔni o ka fisa ni munafigiya ye o i ba o ka fisa ni munafigiya ye nka e bɛ o fɛnw kunna o e tilara k'i denw tɔgɔ da Mahamadu Abubakari na o nafa tɛ s'i ma dɛ n'i tɛ o fɛ i den tɔgɔ da ko kɔlɔnjugu wali kɔlɔnkɔrɔ kɔnɔ bɛ bɔ miyankaw fɛ yen u b'o denw tɔgɔ da min mana bɔ bɛn n'a kɔnɔ dɔn ye ko kɔnɔjugu a ti kɛ ten yan donc ko in bɛ tan de an bɛ yɔrɔnin min na sa mɔgɔw bannen don n'o tɛ ala surunyana na wa diɲɛ ban waati de diɲɛ ban waati sera ala surunyana alimami n bɛ foli k'a ye a bɛ dugawu kɛ ne ye tuma bɛɛ a bɛ dugawu kɛ ne ye a bɛ dugawu kɛ n'i tilara baara ninnu na n b'a ɲini ala fɛ joyila so n'o banna ani yan n bɛna a jira ala yan ko ne bɛ tɔw fɛ yan ne bɛ kaburuya zura kɛ kami ala ye na depuis ne muso ye kelen ye ne musow sigilen dusu kɔnɔ u ye kuranɛ suraw kɛra u ko k'u ti bɔ bilen
muso ka sabati o wulibali di ya Qur'an sura fa ya kulu yaw hakili jigina no ta be ba do ma hakili bi bodi no ne bina laje ne bina koko jo ne bina kaburu dojo ka koko kala mi ya no karaba to ko misiki ya ni shu dangere fe ame wuli ku jura shuem alma de nyana madi ame wuli ku jura taraw membulo ya amba koli keleku kati bo akon almami odode eni sira ka wudo ne ai ka jawa de ka ta shele do da ka ba samu ka ma sira ay woni almami ay woni almami yere bala ya famu ibe do ka ni la lo bi ke ni ala sona ne bi do ke ni ala nyamala ma ke na bi ke mo ma bo akala an ga dubo cogo la hali bango kaburu ya zura ya ntabuli wani tala kaburu sufri yoro doro kaburu bero wati be ka do akore telibiri akera kati ne ka de do tora kati akera tomo domba fa kata anga sufle tomo domba fa kata bonde la me abe wali kaburu juro itawo tara mo bi bo ka ala ye ko to be kaburu jula ya bo ta to so ta ke to donc o numa e mi ye mi ga kaburu ya zurai ke de ba korodo ika kaburu sojo ikoro kaburu so kaburu so nyama de so e ajo ika di du koko damo e ma ta do kabu a temi mo ya sanga mende mo ko si Sramanda be bona o be so mona inde ne no si ano mera bi to zura adama mi de wele ga ka bu su ya ma ta blaga mi se su da ma ta gara yaro re bon Mohamed Musa Diallo olu fauta olu bonu olu e so kele nyo nyo ka du kono fa ka be ka kan abbe ka ala de aywa الرحمن الرحيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو ولا يجتني شيء من علم الا بما شاء وشاء ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بركاته لما سبق الناس العظيم هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله الله وملائكته يصلون على نبيه الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين المامي فعندي النبيسا المامي أما سيكتا وزبا كلني ركي كم مصري لازم أنا كم مصري أبغى أبغى مصري دوا أي أوتي كنتوا كافو المامي أي بابكم كوتي تيجوا معنا أي السلام عليكم ما المامي بلاك ولا
Awɔ. An ma se ka fɛrɛ. Ah.